رب العالمين والصلاة والسلام على عبد الله ورسوله محمد بن عبد الله وعلى آله وصحبه أجمعين. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. أمي الله سبحانه وتعالى تنو كألا فوكا ولي نماندو كألا بركدا كنما نكشي نافع أكو چايا أن كنت محمد صلى الله عليه وسلم أنا كصدنكو أنا كصحابو أنا مغو تغروكو فكتا سي القيامة جودوما أمي على دلي على كنفرا أجمع كلينكا واتمنى كفا نيانا ولنا كني نودي أصول الإيمان في ضوء الكتاب والسنة لمن يجوسون إنافو أنا نقرأ كنا تقومنا أن كرك سنة صلى الله عليه وآله وصحبه وسلم. أما جوسين فلوكنا ألسا نودي كلمانيا ني الله سبحانه وتعالى ولا نتمنى نونا أنكم كمانا على كرا صلى الله عليه وسلم أي سنسان مبلا على كلبانجالا كعلى كلبانجيا كولوشي كسنسان دو بلالا كدانفرا بلالا فين أنا تدو أكونو فين منتي على كلبانجيا وأكون نفنا كنا نيامي أمبلو ولا نكما بولا فين دمادوكا odoye gloni femunu adama de ma dlo ayirla anyayira ka fawli e barawiye bara bentawte abege sababu ye iddu sukum mena glon fenwerela munte alaye o fente saki makonye idan ado fanaye bara do ani kumakan do ani kewale do sharia yi ambali kabo uluma kaburu dona bi wala ndai aka gelendoni mala kame sawbama kasabu game wati mun kono shetane kaburu bato chenya mo chama nyekorobi ame femu nyini shufe bi anto nyini alafe ame kaburu don segere limun ke bi ante misiru segere o chogola bi kaburu ko ingara fitna ibi ina fakira ya fochogo mana sallallahu alaihi wasallam kera ka kuma labando kera la'ana Allahu al-yahuda wan-nasara ittakhadhu qubur anbiya'ihim masajid ألا فلا تتخذوا قبور أنبيائكم أو صالحيكم مساجد فإني أنهاكم عن ذلك. يعني ألا كرك فاتنك لدمدوي أكو ألا كدنا بيهودية والنصارى ويوكا مغنيمون أنوكا النبي نيمون كبروك سليوري مبي أو بالي أو كنو كده nekira ka kuma labando yana ka fatu sallallahu alaihi wasallam ajor la femunye o mataka dange bibina mo mun dusukun glone be kabrula o de ka cha kateme mun dusukun glone be alala mo mun dale me kabru duawla o de ka chabi kateme mo mun dale be ala weleka mo mun be kabru segere bi o de ka chabi kateme mo mem siru segere bela jele bala santan yefe walma santan duru uka karavan ba munu mege ko kaburu ziyaran no akmewa
akumeya ukunta silamɛya waati la mun nana n'a ye ni silamɛya kun don u kun bɛ wolo k'a sɔrɔ yen de o u ma wolo k'o sɔrɔ yen o daminɛna sisan de idan fɛn caman bɛ kɔnɔni kɔnɔ dɛ fɛn 11 bɛ yen sariya ye an bali o ma kaburudon na an k'o fɛn 11 an k'a lamɛn an ka tila k'an ka waati jateminɛ sisan o fɔlɔ-fɔlɔ an b'u fɔ teliya bolo ma kɔfɛ an bɛna a bɛ dalilu fɔ sariya y'an bali n'an taara kaburudon na an kana fɛn fɔ fɛn mun tɛ bɛn Ala ma fɛn mun tɛ bɛn kira ma o y'a fɔlɔ ye a filanan an kana kantigɛli kɛ kaburudon na i kana taa bagan faga ye i kana taa sɛ faga ye i kana taa sɛfan ci ye an balila nin bɛɛ lajɛlen na o y'a filanan ye a sabanan o de ye su donnen kɔfɛ kaburu kɔnɔ bɔgɔ mun bɔra kaburu kɔnɔ ka dɔ wɛrɛ fara o kan an balila ka bɔ a naaninan o de ye kaburu dilannen kɔfɛ ka siman k'a la at-tajsis al-jas u b'o wele ko laso fɔlɔfɔlɔ mɔgɔw u tun b'a kɛ n'o de ye mais sisan siman b'an bolo o bɛ don place la kaburu dilannen kɔfɛ k'a ban ka taa beton de forme k'a la sariya y'i balo o ma a tɛ nafa kɛ wari tiɲɛ don a duurunan al-kitabatu ala al-qubur ka taa sɛbɛnni kɛ kaburu la a tɛ nafa kɛ e bɛ taa sɛbɛnni mun k'a la a nafa bɛ ɲɛsin su ma e bɛ kaburu yɔrɔ dɔn ka ban sariya y'an bali an kana sɛbɛnni k'a kan a wɔɔrɔnan albina'u alayha an kana joli kɛ kaburu kan mais bi misiriw jɔra a kan a wolonfilanan alqu'udu alayha an kana sigi kaburu sanfɛ Ala ye su bonya a ɲɛnama a n'a fatulen kɔfɛ a bɛ haramuya i kan i ka t'i sigi kaburu sanfɛ a seeginan as-salatu ila al-quburi wa indaha i kana kaburu dɔ minɛ k'a sɛgɛrɛ ni seli ye walima ka kaburu dɔ sɛgɛrɛ k'i ɲɛsin a ma ka seli an balilen d'o ma a kɔnɔntɔnnan ka misiri jɔ kaburu kan a tannan ka kaburu dɔn kɛ taa ni ka segin yɔrɔ ye i n'a fɔ seli bɛ taa ni ka segin cogo min na a tan ni kelenna k'i ka dɔnni siri kaburu zura kama nin fɛn 12 yi sariya ye an bali nin bɛɛ lajɛlen na wa dalilu bɛ nin bɛɛ lajɛlen na kelen kelen nin minnu fɔra nin ye yala kelen bɛ yen mun t'an bolo bi wa est ce que a bɛ yen wa a tɛ yen Ala k'an bɛ sababu ma an bɛ Ala deli Ala k'an dusukun siri a yɛrɛ la a kana an dusukun siri kaburu la dɛsɛ dan ye saya ye o mun sara a dɛsɛra de ni se kun b'a ye a kun tɛ sa setigi bɛ balolen i kungo ɲini o fɛ o de bɛ se k'i kungo dilan mais mun fatura ale mako de b'e la idan yan'an ka don a kɔnɔ kaburu walima kaburu zura a bɛ fɔ tan de dɔw b'a ko kaburu yazura tɛ arabukan ye yazura o tɛ arabukan ye an b'o de mɛn ko kaburu yazura la kaburu ziyaratul qubur arabukan dɔ n'i tɛ se a fɔ bamanankan na mais ko kaburu yazura tɛ arabukan ye kaburu jurali nafa 2 de b'a la sabanan t'a la a fɔlɔfɔlɔ e mun bɛ taa kaburu dɔn na i k'a dɔn k'a fɔ ninnu sara cogo min na i fana bɛna sa nin cogo in na i bɛ n'i da nin yɔrɔ in na a bɛ kɛ sababu ye i b'i ba diɲɛ na i bɛ siran Ala ɲɛ a filanan i taara ka minnu sɔrɔ kaburu dɔn na o mako b'i ka duwawu la i ka duwawu k'u ye ne ye duwawu k'u ye a baraji bɛ se u ma wa Ala b'i ka duwawu fana minɛ sabanan t'a la e tɛ taa fɛn ɲini ye fɛn tɛ yen
foyte kaburu la ni bita fe munyine abebe so watigi be balole fana itara nyine munu fe a nyini yorote nye ulu salendo watu bolo fana alako in tad'uuhum la yasma'u du'aakum nayu wele utaka wele kame walau sami'u mastajabu lakum ako halanga ke ba menu ya me utaka ujabi wa yawmal qiyamati yakfuruna bi shirkikum la haradu bafo ala ukum meka flanka fo ya munke aw mu blala de were de yaka on ko fe wala yunabbi'uka mithlu khabir alakum mughashiti kibariyani na inafo ale mu dugule masai ne kurana koloyde in tad'uuhum nayu wele nayo mako yinu fe la yasma'u du'aakum aka wele ka utame wanu ya mefana utseka wajabi la harado bafo ala unan kunte sira kelena wala mo min ne ko kaburu ya zura kaburu ziyara be me ko kaburu bato ay ala de be bato kaburu te bato ne la ka dome ala ka ya fanati kala mo ma wallahi chamanta do kulu kaburu bato law abeke disu goshi ko an mo babo yanaw an kaburu bato law ngo subhanallah an te kaburu bato am ala de bato disu goshi noy kulu koloshi tigu ulu mo babo yanaw ulu kaburu bato law ante mo babo nya ame mo babo nya me ante mo bato ame kaburu ziyara me ante kaburu bato awnye ala bato bawde awnte kaburu bato bagaye kaburu tigi manda atambalo atamfaga nafatabolo toratabolo wa awnta nyina fa amani ala defe ala munye awnna le bela jelenda wala ame Allah subhanahu wa ta'ala dili ala mu hakili nyuma ndama ala kan sabatu hakili nyuma nga ala kan fatu aka ne mo do yela ala do la watir law hina de bimine me anga duawu kay wiye munu nye sirabla ala ku sengana sira nyuma ma o de kay idan kira sallallahu alayhi wa sallam ayambali fentani kelen la kaburu don kibar yalla kumana muna sahaba radiyallahu anhum udona islam yala kuray udu sukun kumalli man yamina kusobe uma tauhidi famia kusobe uma flanka fa famia kusobe kira kunye ballike kaburu don ziyara la islamiyya damine kaburu don ziyara li ahram yalen kundo kira ko ku kanata kaburu ziyara me wati muna aya don ka fu islamiyya famia ala kele bancia sabatira udu sukun kono uye flanin ka fa ya don akosisa njera au makata kaburu ziyara me au me wati munani anga wati be koy uluka wati folofolo ula mo chaman kanga balikata kaburu donabi kasabuke nutara ubita fende fo ubita fende ke fe munate be alama fe munate be kirama sallallahu alayhi wa sallam Buraida ibn al-Husayb radiyallahu anhu ako kirako sallallahu alayhi wa sallam نهيتكم عن زيارة القبور فزوروها نكوني أو بلي أو كتا كبرو زيارة إسلامية دبنواتي كاسبولا أو دسكونكم مسبتي على كلبانشياكا أو كنت فلان كفيادو مسيسا أو دسكون سبتيرا سيسا أو إسلامية فميا أيتا كبرو زيارة أيتا كبرو زيارة ني حديث يباسر في صحيح مسلم وكذلك كرك صلى الله عليه وسلم زوروا القبور فإنها تذكر الموت أيتا كبرو زيارة لي وباو هكلي جيجي سيالا مغمو بتا كبرونا واتبه يهكلي بتو سيالا إبادو غافون ننوم بيرمنا إفانا بنا داني يورلا سيغتالا دوندولا ولا كبرو دون زيارة دوه إمو متا كبرو دونا أكين نفا ونفا يجمع يهكلي كجيجي سيالا واتي بلا جلي ولا إكا على سوسو بدوغيا واتي لا يدسكو من مغايا إكا على كو بچايا إكا بارن من بچايا أننا في حديث أبي سعيد رضي الله عنه كراك صلى الله عليه وسلم إني نهيتكم عن زيارة القبور نكن أوبلي
kaburu ziyara la islamiya damne wati fazuruha fa inna fiha ibra ay ta kaburu ziyara wajuli ani tashi o be kaburu ziyara kono kira ma fo kafa bil mauti wa'idan saya wasra wajuli yede e shudale ma ankoro e betla ka ta mi gora da kibna wajuli ke ibna mu wajuli leke yara shui o ma wase wajuli fe wa o wasara de idan nantara kaburu ziyara kira ko wajuli bala hakili jigin bala aba hakili jigimuna aba hakili jigi sayala أنا حديث أوريكم من حديث أنس بن مالك رضي الله عنه وكرك صلى الله عليه وسلم كنت نهيتكم عن زيارة القبور ألا فزوروها نكون يوبلي أكتا كبرو زيارة مسيسا نجيرا أو كتا كبرو زيارة فإنها ترق القلب كبرو زيارة عبد سكون مغايا وتدمع العين أبن يجلبو وتذكر الآخرة أبي هكلي جي الله رلا ولا تقولوا هجرا أكنا فين جوفو أكنا كما جوفو إكنا تافين فو كبر دونا فين منتبه ألما إكنا تافين فو فين منتبه كرما ما كبر دون زيارة لي أبي دسكم مغايا أبي نيجي لبو أبي هذا ما دين لاميري لا هرلا واتي بلا جل أنا الحديث أوريكم كرا صلى الله عليه وسلم akume sahaba ukala nu tara kaburu dona ube duwa munke o bela jele meke sababu ye ku hakili jigi sayala o bela jele meke sababu ye munu be kaburu dona ube duwa kuye ube salamu bla uma o duwa mu meke ala ba baraji sebe uye ambe Allah subhanahu wa ta'ala dali anga shumunu me kaburu dona ala ka yafa o bela jele mo ambe duwa munun ke ala ka bela jele sewma ambe saraka mumbo uye ala ka mina uye wallahi uma ko banga duwa ula uma ko banga duwa ula uma ko banga saraka ula wala nga duwa uchaya uye anga saraka bo uye kosobe de nyuma oye demu na bangi ba fatura a hakili be toala abe saraka bo ay abe duwa ukaye abe to katabu akaburu ye medenjugu oye demu na be tema fa kaburu la kata mo were fa kaburu zura demu na be ta fa kaburu ni mo were kaburu be kaburu domuna ubeto fa ka kaburu ziyara la me atesa fa ka kaburu la o chama bede karu be fa kata dugudo la kata ziyara la kata mo kenen le segere me ba soro e re ka dugudo do ifa be iba be imoke be kaburu be me tese uluma ibe ta ko karsa kaburu ka fa kaburu ziyara o fa ka sani fa yo al ni ma fo ko re ka fa ka sani fa yo wala adama de mege danga de watu laga haketo de abiya fama hadama de mege danga de watu la ni ka bara do ye bangi ba salen ko fa e ka wuli ka ta fo duguni dugu ifa kaburu be imoke ube iba ube ke tara karsa ka kaburu de ziyara wallahi ube to kaburu de ziyara ube teme ufa kaburu la halu te joye ka duwa uke o duwa udene ke be karamo barka nyine barkatino karamo inshallah la harado be ta nyo sura la fe ala ka hakini manda malsa idan hadisan nun ko namba don ga fo kaburu don ziyara li nafa fla de bala anya kuma damne no de a folo abe dusku magaya ka nyejibo ka hakili jigila harala aflana ambe duwa ke shuye munu me kaburu dona uma ko banga duwa uma ko banga saraka bola okonna la ala kira sallallahu alaihi wasallam ayambali fenta ani kelena kaburu kibariyala wala mo fentan kelen ta kelengele كهالي دلو كلنيني أكلم بلا جرنا إن شاء الله تعالى نواتي إلى بولك أفلو النهي عن قول الهجر عند زيارة القبور كرا ينبلي ننترى كبر زيارة كروي بونغانا كتابو فني إتاريكا بوريكا مغدوي بافو زار فلان فلانا كرساتارا بو كرساي
ودي زيارة إما الله سبحانه وتعالى ألهاكم التكاثر حتى زرتم المقابر. ألهاكم التكاثر أكو تشايا نيني نفلو تشايا دين تشايا جيم منين تشايا وي أو سغلا فوبي وسنيغنا أو نينا على كوكو حتى زرتم المقابر فو أو تردو كبرو كنو وي تفسير دوي تفسير تيجي دوكو ما يوكا دلوك حديثا دوي حديثا يمانكنه ما أما فو يساك فميا كو مغان كافرو وسورا نيغنا كوسو نيغنا نيمبا فو أون دين كتشانان أو ديوني وبو ديون كونتي نونو فانا بو تاو كونتي أم فاو أم موكيو أنغا نفلو وكلالو لا فو ترافو نيكا شودة كتشا كبرونا كتماغا شوكا فو ترا نيوغا شو كونتي كبرونا يادو لو وسورا دي ودل علاكو حتى زرتم المقابر فو ترا بو كبرونا كتا شو كونتي لكن نين تفسير فلانا علم مانكني أدلو سهرنتي إذن زيارة كورودي كتابو مغي كبرو زيارة يدي مغو منفاتورة وباكا كبرو كنو كتو كتابوي كتاب فولي بلاما كتاب دواوكاي ولام بلا فين فلو منا أنغا نتا كما فو كما كبرو دونا كما منات بشاريا كنو أنغا نتا شو ويلي أنغا نتا ندما كشولا angana tan kalinuye angana ta fo karsa annana ikan nyin indama annana denyi nife annana garziga nife gele banka ame bolola ona nyonau otefa kabru dona obe fo alade subhanahu wa ta'ala ni taro nyini shufe iye shubla ala plasila am lahum shuraka'u shara'u lahum min ad-din ma lam ya'dhan bihi Allah idan kana taa fɛn fɔ kaburu dɔ na fɛn mun n'a fɔli tɛ bɛn kira sallallahu alaihi wasallam a ko yana ka fatu ni tile damadɔ ye a nana riwaya dɔ kɔnɔ yana ka fatu ni tile duuru ye ala inna man kana qablakum kanu yattakhiduna qubura anbiya'ihim wa salihihim masajid ala fala tattakhidhu alqubura masajid فإني أنهاكم عن ذلك فدعاء الأموات وسؤالهم الحاجات وصرف شيء من العبادة لهم شرك أكبر كلا كتشكودي مؤمن أنت من أونيه وكم مغنيمون أنوك النبي نيمون كبروا وكم بوك سليوري أكون بأوبالي أكنو بارينك وأكن تشنو فناولي ولا كتا كبرو دونا كتي تجدا شويه نانا يكن انديا جليا بينكا دينكو بينا نفلوكو بينا جليا بينكا بنا بينا لا نيوك يفلا فر الله سبحانه وتعالى كسبك وتالي يربلو نالكم ببالولي أكمو نيني جونفي أكما نيني على دفي ولايكا نيني على في الله حي قيوم لا يموت على بالولينو أجولينو نايري أجولينو ناو فناي وعلى تسا أنيني على في أشامن بي على بولو موم بي على دلي ودي كدي علي موم انت على دلي على بفني كرو ودل الله سبحانه وتعالى كو موم نمبو يربونيا على وللما سيدخلون جهنم داخرين وبيرو جهنم تسمكن الله رد ودو يالي كسبك ويو يربويا جيكون على وللما ممغم بي على ولي واتي بلا جلي كيكا جونيا جرالا كيما كو ينافي ودي كدي الله سبحانه وتعالى إذن أم بلا فمنونا كبرودونا وديه أنغنا تا فمفو فمنتبه ودويه كتيسي كبرو كرفه كتا دواوك كو يورو دواو جابي كتلي كبرودو بي أبي فوبي كوني با في كدواو كجابي تلي على كي كتا نين كبرو سجره يكتا دواو كورلا إيه الله الله بيبالولي الله مسا أشامن بابولو mo chama me dukolo sanfɛ ala ka mɔgɔ ɲumanw i bɛ se ka taa olu fɛ karisa nani fɛ n y'a ye k'a fɔ i bɛ farilasɛli duuru kɛ a ɲɛma n y'a ye k'a fɔ silamɛya masiri b'i la n y'a ye k'a fɔ n jigila i ni ala ka di duwawu kɛ n ye e de sɔrɔ la ko karisa ka duwawu jaabi ka teli jɔn de y'o f'i ye
jondo fiye kono koni tarafo fe nyina fe tarafata ayni ka ba dima e mo be boyo na be tlaga tima ko nyini yoro were anda la ko misala do fa yana ante se ko katuni kama le mun dara ko nin kaburu mu fulane koni mo yima ko nyina fe fɛn o fɛn ka di ye k'i k'a ɲin'a fɛ k'a b'a k'i ye wa ko ni bana bɛ mɔgɔ o mɔgɔ la n'i y'a deli a bɛ bana in wuli kabi ka ɲini ka bɔ o yɔrɔ in na ale mun ye nin kuma in fɔ a nana Bamakɔ yan tile 3 a taara Tunisie k'a bɛ taa furakɛli la karamɔgɔkɛ in maa ka bana ye dɛ a tora la a sara ye a tora la a sara ye o bɛ taa mun de fɔ ala ye ka mɔgɔw nɛgɛ k'o bila filankafoya la e yɛrɛ sara o kan minnu kɔni nɛgɛna an kɔni kumana mɔgɔ caman fɛ caman y'a faamuya mais ale yɛrɛ kɔni sara o filankafoya in kan a ka kiti bɛ ala bolo yen nɔ an kɔni tɛ duwawu k'a ye k'a sabu kɛ mɔgɔ min bɛ mɔgɔw wele k'u ka taa u dama kasi fɛn wɛrɛ la mun tɛ ala ye o tigilamɔgɔ ye filankafo de n'o sara anw tɛ duwawu k'a ye dɛ an tɛ mɔgɔ ɲinɛna filaw la Allah subhanahu wa ta'ala cogo tuguni ما كان للنبي والذين آمنوا أن يستغفروا للمشركين ولو كانوا أولي قربى من بعد ما تبين لهم أنهم أصحاب الجحيم أكاتب كراي أني مغمون تغراكو وكيا فدلي مغوية مغمون سارا كافرياك مغمون مغوية لكتا كي كتي دمك شكبرلا إكتي مكون ينافع بنا مبيلا إكان ينافع كابا ولي كابوي كاو يربلا وتكلا موت إسلامي نو سارا أنت دواوكا أنت على دافع دلاي ما كتب على بولينو ما أبتا موسراي على دبودو ما كرا يناو في ala ya ɲinanw fɛ anw silamɛw de kana duwawu k'a tigilamɔgɔ ye fɛn filanan mu an balila ka bɔ a ma o de ye adhabhu wannahru inda alqubur kantigɛli ka taa joli bɔ kaburu dɔ na o haramuyalen don morgananw bɛ yen bi filɛlikɛlaw bɛ yen bi kɔnɔ k'i ka nin ko in ka gɛlɛn f'i ka taa joli de bɔ kaburu dɔ na joli bɔ yɔrɔ tɛ dugu kɔnɔ fɔ kaburu dɔ mun de la fɛn dɔ de bɛ kaburu in na ye kira an baloma sallallahu alaihi wasallam n'i y'o kɛ i ye jɔsɔn de kɛ jɔsɔnnaw bɛ taa sɛ mun faga u ka boliw la ani e taara joli mun bɔ kaburu in k'a bɛɛ lajɛlen ye kelen ye mais kaburu tigilamɔgɔ a bɛ sɔrɔ ale ka hakilinato ye i taara tɔɲɔ mais e ye baara mun kɛ i ye filanikafoya baara kɛ o ye fɛn ye fɛn bɛn ta tɛ kira sallallahu alaihi wasallam ako la aqra fil islam kata joli bo kaburu dona o te silamɛya baara dɔ ye abdurazaq sana'ani rahimahullah ale mun ye hadisa in mafila fil musannaf ako cogo di kanu ya'qiruna 'inda al-qabri baqaratan aw shah ako jahiliya waati la o kun bɛ taa misi walima bagan misɛnnin dɔ kan tigɛ kaburu dɔ kan o de la kira ko ka taa joli bɔ kaburu dɔ na o tɛ silamɛya baara dɔ ye ni mɔgɔ min y'o kɛ i k'a dɔn k'a fɔ i ye silamɛya juru sama ka bɔ i kan na idan o ye fɛn filanan ye an balila ka bɔ fɛn mun na a sabanan a n'a naaninan a n'a duurunan n'a wɔɔrɔnan n'a wolonfilanan o bɛɛ nana hadisa kelen kɔnɔ o de ye ka dɔ fara kaburu bɔgɔ kan ani ka siman kɛ kaburu sanfɛ ani ka sɛbɛnni kɛ kaburu la ani ka joli k'a kan ani k'i sigi kaburu kan nin bɛɛ nana hadisa kelen kɔnɔ o ye yahudiya ni wa nasaraw ka baara ye baara mun ni silamɛw y'o ladege o baara in kɔnɔ jabir bin abdillah radiyallahu anhuma ako naha rasulullah sallallahu alaihi wasallam an yujassasa alqabr ako kira ye balli kɛ kaburu ka taa fɛn wɛrɛ da sanfɛ k'a gɛlɛya yasa a kana jigi o dɔ ye siman ye walima o dɔ ye ka taa karo da sanfɛ kira ye balo ma wa an yuqada alayhi kira ye an bali an kana sigi kaburu kan an bɛ jɔ nin yɔrɔ in kan dɔɔni an kana sigi kaburu kan a nana hadisa dɔ kɔnɔ kira ko aw dɔ la kelen ka sigi tasuma kan a k'a ka fini jeni ka taa a farisogo jeni o ka fisa a tigilamɔgɔ ma ka t'i sigi kaburu sanfɛ a ka fisa ka t'i sigi kaburu sanfɛ nin yɔrɔ in na
munu ni ziyara ko b'u bolo u ka duguw la an bɛɛ bɛ taa ziyara kɛ dɛ an kan bɛ ziyara minnu bɛ kɛ karavaniw ye ka san don dɔ sugandi ko nin ye karisalakaw ka ziyara ye karisa ka ziyara ye nin ye o mun bɛ kɛ nin ye kumakan mun b'an bolo k'a fɔ o tigilamɔgɔw ye u ka sira Ala ɲɛ u ka sira Ala ɲɛ mun na n'u bɛ t'u ka ziyara kɛ u ka taa kɛ mais u kana kɛ sababu ye ka taa mɔgɔ wɛrɛw ka somɔgɔw tɔɔrɔ kaburu dɔn na ka t'u sigi o kaburu kan aw yɛrɛ k'a jateminɛ i b'a sɔrɔ u bɛ taa mɔgɔ min ziyara u ka kaburu filɛ nin ye a bɛ kaburu dɔn camancɛ la kaburu caman bɛ kɛ k'an tu dɛ u bɛ taa mun de kɛ chaise ni fauteuil de bɛ taa ka taa sigi kaburu dɔn na ka t'u ɲɛsin o kaburu in ma aw sigilen bɛ minnu ta sanfɛ olu ka somɔgɔw tɛ mɔgɔ ye de kaburu 500 walima 100 walima kaburu 1000 taama bɛ k'o sanfɛ sigi bɛ k'o sanfɛ kaburu den kelen kama e lagalagatɔ in fana bɛ tugu olu k'o ka baara in na i bɛ taama i mɔkɛ kaburu kan i bɛ sigi mɔkɛ kaburu kan i bɛ taa est-ce que i yɛrɛ dɔn an balimaw ko ninnu daluko tɛ o an bɛ ka sigi an ka filɛ kɛ kaburu den kelen o bɛ kaburu kɔnɔ o ka ziyara mun bɛ kɛ o bɛ taa fauteuil sigi bafuluw bɛ sigi kaburu dɔn na chaise bɛ louer ka na kaburu dɔn na ka sigi kaburuw kan